Tarata septembre kalo tile 10 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma to dun kana ladala sa ne ni kɔrɔkɛ min ye Musa Temine an bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ baaraw n'u tagabolo kɔnɔ sa Musa Temine a bɛ ko wɛrɛw la nin waati kɔnɔ sa nin bɛɛ lajɛlen bɛ faamu baara tagabolo kɔnɔ bi baaraw bɛɛ lajɛlen okumu kɔnɔ sa kalanden Amadu Tolo ne n'an wakiliw kɛ gafew ye an y'o de fɔ min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa jɛ ka baara o de ɲɛ bɛ an bolo yan nɔ o okumu kɔnɔ min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wulikajɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an kumakan na an jaw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ sa Augustin Esubihi ale ye o cɛba dɔ ye Lamine Kulibali a bɛ yen Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye sa Salimata Widraw ko min ye arajo fan fɛ bi baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen Katikaw ka dangeli na Grand B Boubacar Traoré ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don o okumu kɔnɔ sa n y'o de fɔ kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo don aw ma fili aw ma sɛgɛn an b'a fɔ awɔ aw bɛ sɔgɔlen aw ka télé mandi la Joliba TV News aw bɛ sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba FM kunnafoni gafew an sigi kun ye o ye gafew bɔra gafew kumana min ye Nouvelle Horizon a b'an bolo yan bi an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kuma la l'essor faso ka gafeba ale fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an bɛ tila k'an da don a la indépendant a b'an bolo yan nɔ ka na se soir de Bamako ma fo ka na kuncɛ ni reporter ye wagati cogoya kɔnɔ sa an da mana se ka se minnu ma an b'a a walanwalan aw ye yaasa faamuyali o ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la koyi o hukumu kɔnɔ sa an b'a daminɛ ni i n'a fɔ ladala la an bɛ deli k'a fɔ cogoya min sa Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la waleya minnu ni an y'o sugandi aw ye koyi min ye Nouvelle Horizon ye u ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye mouvement terroriste ye ni o ye min ye banbagacimaw olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna sa ko min ye Gurumara Rouge o mara kɔnɔna don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Tombouctou région o waleya kɔnɔna la min ye Nouvelle Horizon ye u da bɛ wulikajɔ belebeleba la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw ye sa ko u ye koba ka o sabati yen nɔ ko k'a sababuya kɛ ko min ye maa 60 n'a kunkanfɛ sa ko sɔmiku kɛn bɛ olu la o hukumu kɔnɔ min ye Mali finitigiw ye sa n'o ye forces armées maliennes ye sa ko u ye wele bila ni maa kofɔlen ninnu ma ko suspects don i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na sa k'u wele k'u ɲininka bɔgɔ jɛninen kan gafe y'a yira min ye Nouvelle Horizon ye ko nin waleya in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra min ye Gurumara Rouge kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou région kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maa fila ko olu ka kibaruyaw dilen kɔfɛ sa ko nin waleya bɛɛ lajɛlen ko a sabatira i n'a fɔ gafe da b'a la cogo min Nouvelle Horizon maaw don u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa caman maa 60 a n'a kunkanfɛ sa ko min ye an ka finitigiw ye k'u ye wele bila ni maa ninnu ma Gurumara Rouge kɔnɔna la sa ka taa u sɔrɔ fu dagayɔrɔw la sa ka u ɲininka ko maa sugu jumɛnw ko don ko waati tagabolo kɔnɔna la maaw de ko don minnu bɛ Gurumara Rouge kungo kɔnɔnaw la ko maa caman sɔmina la sa k'a fɔ ko bandiw don wa don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko u ye wulikajɔ caman sabati i n'a fɔ suɲɛli waleyaw ko min ye mototigiw ka olu barake ka taa se min ye baganw ka olu daragi ni waleya bɛɛ lajɛlen ko a bilalen don sira min ye banbagaci waleya o siraw fɛ ni o bɛ wele ko terrorisiw olu ka tagabolow kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna la sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min sa u y'a yira k'a fɔ ko kibaruyaw olu bɔlen ka bin ka ban ko min ye faama maa minnu ni olu bɛ wulikajɔ la nin waati kɔnɔna la Mali fantan ani naani na sa k'u m'a bila dagirinda la koyi ko u ye wulikajɔ sabati nin ko kɔnɔna la sa ko yaasa min ye maa juguw ka wulikajɔw olu kana se ka sabati waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kama i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min na sa ko min ye Mali finitigiw ye ko u ye enquêtew boloda n'o ye sɛgɛsɛgɛli waleyaw ye o sɛgɛsɛgɛli waleyaw ko o de nana ni min ye maa 60 n'a kunkanfɛ sa ka se ka olu wele k'u bɔgɔ jɛninen kan ka u ɲininka u y'a yira k'a fɔ ko min ye attaque min ni o kɛra bateau min ni a bɛ wele ko Tombouctou ko waleya hukumu kɔnɔna la alamisa septembre kalo tile 7 san 2023 ko ka kɛɲɛ ni min ye Gurumara Rouge fanfɛlaw ye sa ko wulikajɔ min ni o sabatira yen nɔ sa min ye maa juguw fɛ ko a ma dogo maa si la o hakilina de kɔnɔ ko min ye maaw ka baganw ye ka taa se min ye maaw ka bolifɛnw ma wulikajɔ tagabolo caman nana ye a ko kɔnɔna la koyi ko min
min ye maa dɔ yɛrɛ ye sa ko o ye seereyali kɛ a ko kɔnɔna la koyi ko y'a yira sa k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen ni wulikajɔ minnu ni olu bɛ sabati maa juguw fɛ ko a sera ten min ye Mali finitigiw u bɛ wulikajɔ minnu kɛla sa u ka jukɔrɔma don ni bɛɛ lajɛlen koyi ko groupe armé terroriste n'o ye GAT ye ko waati bɛɛ lajɛlen na sa u bɛ bali ka poyi minnu kɛ ko population yɛrɛ kan ka k'i sen don a ko la cogo bɛɛ lajɛlen na sa ka se ka min ye Mali finitigiw ka u dɛmɛ faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya minnu na min kɔni bɛ yen sa ni o sɛbɛntiyalen don an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye groupe terroriste ye Gurumara Rouge fanfɛla la sa Tombouctou mara kɔnɔna la ko a bɛ na fɔ min ye Mali finitigiw ye ko u sɔmina waleyala u ye weleli kɛ weleli min ni a kɛra maa 60 a n'a kunkanfɛn ko olu bɛ welele an bɛ don min na i ko bi bɔgɔ jɛnnen kan fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamane Touré ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ n'an bɔra Gurumara Rouge kɔnɔ sa a ɲɛsin bɛ nin waati in na min ye Gawo kɔnɔna ma koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye jelidi kɛnɛ belebeleba ye sa ko o kɛra n'a bɛ wele ko remise de don de sang ko o waleyaw ko o sabatira ka ɲɛsin min ye blessé de guerre ma blessé de guerre o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi an b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ bisibasa min ni jamana bɛ o kɔnɔna la sa o kɛlɛ waatiw kɔnɔna la sa an ka finitigi minnu ni olu joginna ko min ye maaw ye sa ko olu jɛra ko ka jeli di ka o kɛnɛ sigi ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma gafe y'a yira k'a fɔ ko min ye Gawo kɔnɔna ye sa ko nin waleya in ko a sabatira ka kɛɲɛ ni min ye kibaruyaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko finitigiw ka jɛkulu min ni o bɛ yen nɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko olu de y'a yira k'a fɔ ko lafasali o hakilina kɔnɔna la sa force de défense min ni o bɛ sécurité hukumu kɔnɔ n'o ye FDS ye sa ko olu ka bolodi ɲɔgɔnma o hukumu de kɔnɔna la sa ko nin jeli di belebeleba in ko a kɛnɛ a sigira ka ɲɛsin min ye Gawo kɔnɔna yɛrɛ ma koyi u y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko ka kɛɲɛ ni min ye laseliw bɛɛ lajɛlen laseli min ni Nouvelle Horizon a sɔrɔ sa ko maa dɔ bɛ yen min ni a sereyala kan koyi ko sous-lieutenant yɛrɛ don Assane Keita ko ale ye président régional de la promotion ye 2006 hukumu kɔnɔ ko ale ye gafe bɔ ka bin sa ka kibaruya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko min ye finitigiw ye ko u ma to kɔ nin ko la cogo si la finitigiw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye jelidi hukumu kɔnɔna ye sa ko u jɛra n'a ye cogo bɛɛ lajɛlen na Gurumara Rouge ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo yanfan na ko nin wulikajɔ min ni a sabatira nin ko kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye sa faamuyali caman o kana baara ninnu kɔnɔna la sa finitigiw ka don ɲɔgɔn jigikɔrɔ min ye jelidi n'a ɲɔgɔnnaw waleyaw ye ko o hukumu kelen kɔnɔ gafe da b'a la cogoya min sa u y'a yira k'a fɔ ko sergent chef d'aviation Gawusu Sissogo ko o fana ye kuma ta ko a y'a yira k'a fɔ ko waati ni waati civiliw bɛ ɲinini k'a fɔ ko u ka jeli di ko bari a ye dɛmɛ kan ka warapa a kan ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo koyi ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye finitigiw yɛrɛ ye sa ko olu jɛra n'a ye k'a fɔ u jeliw ko u b'o di ɲɔgɔnma baaraw tagabolo kɔnɔna la jeli minnu ni a bɛ taa mara tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waati ni waati ni mako jɔra a la sa a ka se ka boloda nin waleya belebeleba min ko ni a kɛlen filɛ nin Gawo kɔnɔna la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gurumara Rouge sa ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni a sabatira faamaw ka ɲɛmaaso fɛ ka ɲɛsin min ye faamaw yɛrɛ ma ko a bɛ don min ye faamaw yɛrɛ jigi kɔrɔ wa an bɛ don min na i ko bisa ko a ma dan finitigiw dama ma k'a sababuya kɛ nin jeli ta ko a hukumu fɔra ka ban dɔrɔn ko min ye population civile yɛrɛ ye sa o caman yela a ko kɔnɔna la ka se ka sɔn u jeliw dili ma yaasa don nataw kɔnɔna la sa maa ti ala deli a la ni jeliko gɛlɛya nana min ye an ka finitigiw ye sa u kana t'u kunkolo siɲɛ yɔrɔ wɛrɛ fasiri min ye Antoinette Dambele ale ka fasiri don a bɛ DIRPA yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ aw bonya b'a la. Bon Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin faso ka gafeba ma kɛ l'essor ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye inondation jugu min ni o kɛra Mali fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ji ale ka walankatali hukumu kɔnɔna ye sa ko Kayi mara kɔnɔna la ko wulikajɔ sabatira nin ko kɔnɔna la sa ka ɲɛsin min ye bolodi ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔ Bande Musa Sissogo Amapu Kayi ale ka fasiri don a y'a yira l'essor kɔnɔna la bi sa ko min ye solidarité n'o o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ko o waleyaw ko o ma jigin cogo si la min ye Kayi mara kɔnɔna la ko min ye sanjiba min ni o nana gɛlɛya belebeleba ko o nana ye a ko kɔnɔna la min ye Kayi mara kɔnɔna ye ko Bafulabe kana se min ye Usubi janjan
fo ka na se min ye yelemani kɔnɔna ma ko o okumu kɔnɔna la Bande Musa ka fɔli la sa ko président min n'o bɛ camancɛ fanga o okumu kɔnɔna la sa colonel Asimi Goïta o yɛrɛ kun ye ɲɛfɔli kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔ k'a fɔ ko maaw ka u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ an bɛ waati min kɔnɔna la i ko bi ko o sira kelen in de fɛ ji kelen ka tiɲɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara kɔnɔna la ɲɛmaa minnu bɛ yen sa ko olu jɛra a yɛrɛ jaabi yan min ye gouverneur ale ka bonya kɔnɔna la sa ko ka wuli ka se min ye usubi janjan fanfɛlaw ka na se Bafulabe fanfɛlaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko ninnu kɔnɔna la sa ko ka taa dɛmɛ bila u ma koyi min ye baloko ta fanw ye min ye dilanko ta fanw ye min ye finikow ye fo ka na se waleya wɛrɛw ma o ɲɛfɔliw okumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa Bande Musa y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen lesɔrɔ kɔnɔna la ko a sabatira nin ko kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye nin gɛlɛya waleya belebeleba min ni o sera hali min ye Kayi région yɛrɛ fan dɔw ma kɛ ko o wulikajɔ okumu kɔnɔ ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen Bafulabe ale ni usubi janjan ani yelemani kɔnɔna la ko maaw nisɔndiyara kosɛbɛ ka bɛn ni nin fɛn ninnu sɔrɔli ko ye n'o ye kitiw ye ko waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko hali min ye tagabolo wele ko o sabatira nin waleyaw kɔnɔ gafe bɛ k'a yira sa Bande Musa ka ɲɛfɔli la ko ɲɛmaaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa minnu ni olu ye kunnajali waleya sɔrɔ ka dɛmɛ sɔrɔ nin ko kɔnɔna la k'u yɛrɛ ye kuma ta ko ye u ka kuma lasela ko a y'a yira waleyaw kɔnɔ sa k'a fɔ ko maa ka aladeli tɛ gɛlɛya k'i sɔrɔ bari ni gɛlɛya nana sa k'a dɔn k'a fɔ ko maa fana b'i tɔn kɔfɛ waati bɛɛ lajɛlen na sa min bɛ jɛ ni i dɛmɛli ye sugu sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko a bɛ maa yamaruya ka sɔn yiriwa sira ma a bɛ maa yamaruya ka da i yɛrɛ la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko o okumu kɔnɔ i n'a fɔ Bande Musa da b'a la cogo min ko direction régionale min n'o bɛ protection civile o kunna ko o ma to kɔ koyi ko k'a sababuya kɛ foli belebeleba o taara ka ɲɛsin u ma ko waati in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa u ka wulikajɔ o sabatilen don min ye Amadu Bokum ko ale min ni o bɛ commission ɲɛmɔgɔya kɔnɔ commission min ni o sigira nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kayi mara kɔnɔna la yen nɔ sa ko o fana ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko min ye samiya ye a yirala k'a fɔ ko ji bɛ na fo k'a fɔ ji bɛ na maaw ka u hakili to u yɛrɛ la nin ɲɔgɔn gɛlɛya waleya min ni a kɛra min ye yelemani fanfɛlaw la ka Kayi région kɔnɔna la sa ko Kayi kelen tɛ min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la bari ɲɔgɔn dɛmɛ min ni o bɛ ka sinsin a ko kɔnɔna la sa ko o de kɛn bɛ tare ale fanfɛ fasiri a bɛ lesɔrɔ kɔnɔna la u ka bi bɔli Bande Musa Sisoko Amapu Kayi ale ka fasiri don aw bonya b'a la. bɔ lesɔr kɔnɔ nin waati na k'a ɲɛsin indépendant ma kɛ indépendant a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an da bɛ waleya mun kɔnɔna la sa ni o ye sanji lawta min ni o bɛ ka na nin waati kɔnɔna la ko min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna ye sa ko min uti kalo tile 30 ka na se a tile 31 ma ko EDMSA ale ni SOMAGEP ko olu ye gɛlɛya belebeleba sɔrɔ ka ɲɛsin sanjiko ma EDMSA olu ye société sa min ni o bɛ an ka kurankow bɛɛ lajɛlen kunna SOMAGEP ale bɛ jikow kunna fasiri min ye indépendant ye a da b'a la a y'a yira k'a fɔ ko min ye société EDMSA ale ni an ma SOMAGEP ye sa ko olu ye gɛlɛya belebeleba sɔrɔ ka ɲɛsin sanji ma sanji min ko ni a kɛra sababu ye sa ka na ni inondation belebeleba ye wa ko min ye nin baara yɔrɔ belebeleba fila ninnu ye kuranko ni jiko ko u ka minɛn caman bɛ yen minnu ni u tiɲɛna a donni kama ko o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la sa i n'a fɔ indépendant da b'a la cogo min ko ministre min ni o ka baaraw bɛ sabatilen ka ɲɛsin énergie ko ale ni jiko ma n'o ye madame Bintu Kamara ye ko ale ye wulikajɔ kɛ kunungo ko wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a y'i ɲɛsin EDMSA o ɲɛmaaso ka taa se min ye SOMAGEP o ɲɛmaaso ma ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko ministre min ni o ye madame Bintu Kamara ko a kun bulan bɛ sira ni jɛkulu belebeleba ye minnu ni olu bɛ jikow ni kurankow bɛɛ lajɛlen kunna don tɛmɛlenw kɔnɔ fo ka na se an bɛ waati min na i ko bi ma ko a selen min ye ɲɛmaa fila ninnu ka yɔrɔw la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la SOMAGEP ale ni EDM direction b'a la sa ko ɲɛfɔliw kɛra a ye ɲɛfɔli minnu ni olu sabatira ji ye tiɲɛli minnu kɛ ka da don o waleyaw bɛɛ lajɛlen na kuma lasurunya la sa waati b'an kɔ la ko min ye ministre kɔni ale y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa jamana bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye mantɔrɔ min ni nin société ba filaw ni u y'o sɔrɔ sa ka fɛɛrɛ ɲini o mantɔrɔw la o hakilina kelen na ko a ye wele bila ministre ka wele don ka ɲɛsin baarada in
maaw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ o siraw kana a ko kɔnɔna la sa yaasa maaw bɛ se ka courant sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ye bilen maaw bɛ se ka ji sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ko k'a sababuya kɛ min ye samiya ye sa a bɛ a daminɛ de la koyi ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko ji o bɛ ka na fo ka fɔ ji bɛ ka na nin ɲɔgɔn waleyaw ko yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi a ma cogoya minnu na a tɛ taa cogo si la fo ɲɔgɔn dɛmɛ o kana a kɔnɔna la YC ale ka fasiri don min ni a bɛ indépendant kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ bɔ indépendant kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la a y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya o hukumu Bandiagara mara kɔnɔna la ko a bɛ na fɔ min ye bagan minɛna caman bɛ yen sa ko bagan sonyɛna caman ko olu yera waleya dɔ kɔnɔna la waleya min ni faamuyali ma ye a la ko ye Bandiagara mara kɔnɔ gafe min ye Yusufu Konate ale ka fasiri don a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni kibaruyaw sɔrɔli sa k'a yirala k'a fɔ ko sigidalamaw y'a yira k'a fɔ ko min ye banbagacimaw ye ko olu ka wulikajɔ dɔw wulikajɔ min ni u y'a ɲɛsin Bandiagara dugu dɔw ma ko o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa min ye u ka baganw ye ko u ye olu de daragi u la wulikajɔ tagabolo kɔnɔ wulikajɔ min ko ni a kɛra balina ko belebeleba ye sa ko dugu min ko n'a bɛ wele ko Jigibobo ale ni Sokolo Kanda an tɛ gɔrituru tɔgɔ ninnu kan dɔnkɔnɔ tɔgɔw don hali ni ka sɔrɔ an yɛrɛ ye dɔnkɔnɔ ye awɔ ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna ye sa ko min ye majugu ye u poyira ka taa nin bagan ninnu k'a ɲini ka olu minɛ nin région in kɔnɔna la n'o ye Bandiagara région ye nin dugu ninnu na ko wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen bagantigiw ko olu siranna maa dɔw bɛ yen minnu jɛra ni u ka baganw dili ye ko dɔw bɛ yen sa ko olu ma sɔn cogo si la bagan ninnu dili ko ma ko yɛrɛ kɛra sababu ye sa min ye bɔn sen ka bɔn kun kan o kana ye a ko kɔnɔna la ko a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ gafe da b'a la cogo min Soir de Bamako ko min ye Jigibonbo o kɔnɔna ye sa ko maa 20 bɛ yen nɔ minnu ni olu k'u ma jɛn n'a ye cogo si la u ka baganw ka di sa ko maa juguw ye olu bɔnɛ u ni na ko ye an b'a fɔ ko ala ka lahara sɔn sumaya u ye ko o waleya kelen in kɔnɔna la ko kilomɛtiri 18 o bɛ min ye dugu in ale ni Bandiagara yɛrɛ bonto o ni ɲɔgɔn cɛ ko wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la sa maa jugu ninnu u ka wulikajɔw ci talen Bandiagara sa ko maa baw olu wulila Mali finitigiw ka wuli k'a ɲini ka u kunda yɔrɔ ninnu kan ko u bilala sira ni donsow ye sira tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya minnu na u kɔni selen yen nɔ sa k'u taara sɔrɔ min ye tiɲɛ min ni o bɛ ka fɔ baara in kɔnɔna la sa tiɲɛli o k'u kɛra kaban k'a sababuya kɛ maa jugu ninnu taara wa u ye maa dɔw ka olu bɔnɛ u ni na gafe bɛ k'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a ye yɛrɛ ko sigidalamaw y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye waleya in ko a sumayara ka da nin waleya bɛɛ lajɛlen kan sa maa tun tɛ sigi ni kɔlɔlɔ ye ko bari nin kɔlɔlɔ ko a bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka juguya ni ala ni min ye jina dogon maaw ko olu ka wulikajɔ ni o ku tɛ ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa kumaw fɔra ɲɔgɔn ye hali ni k'a sɔrɔ gɛlɛya yera a ko kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye fama caman kɔni o faamuyara ɲɔgɔn fɛ ko yanni fama maaw olu ka se ko min ye banbagacimaw ye gafe ka ɲɛfɔli la sa n'o ye enemiw ye ko u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye waati bɛɛ lajɛlen ko yɛlɛmabolo kura de b'u bolo yɛlɛmabolo kura min ni jamana ɲɛmaaw kan ka k'u hakili to o la fasiri an y'a sɔrɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a yira k'a fɔ ko min ye lasigili ye sa n'o ye congrès statutaire ye ko association min n'o o ye jɛkulu ye sa n'o bɛ musow tɔgɔ fɔla muso jumɛnw ko don muso minnu ni chrétien musow don n'o bɛ wele ko femme catholique du Mali ko olu ka baaraw ko o ta ko 9nan ko o bolo dara o wulikajɔ hukumu kɔnɔ Laya Jara ale ka fasiri don Soir de Bamako kɔnɔ a yira k'a fɔ ko o wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa ko min ye madame Sidibe Lucienne Keita ko ale de sugandira san 3 hukumu kɔnɔna la sa ka jɔ min ye catholique musow olu tɔgɔ la sira bɛɛ lajɛlen fɛ gafe y'a jira min ye Soir de Bamako u ka bi bɔli don Laya Jara ka fasiri kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin sugandili min ni a kɛra min ye chrétien musow fɛ femme catholique ka ɲɛsin maa kofɔlen ma ko a ma bali u yɛrɛ la koyi ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la maa kofɔlen n'o ye madame Sidibe Lucienne Keita ko a ye wulikajɔ caman
caman sabati min ye chrétien musow olu tɔgɔla ka ɲɛsin min ye jamana yɛrɛ ma lakodɔnni okumu kɔnɔ fo ka na se baara wɛrɛw ma o okumu kelen in de kɔnɔ ko baara kuncɛ baara kɔnɔna la kumakan surunya la waati b'an kɔ la ko ɲɛmaw fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ sa u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka danaya k'o ta ka da maa kofɔlen in kan awɔ ko cɛbɔ yɛrɛ ma sɔrɔ maa kofɔlen ale kɔnturu la koyi k'a sababuya kɛ ko min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye madame Sidibe Lucienne Keita ye ko danaya o kurakurayala kan chrétien musow kan an bɛ don min na i ko bi sa soir de Bamako ka ɲɛfɔli la maa bɛ se ka gɔri turu mun kan ko Mali chrétien muso minnu ni olu ye katolikiw ye u ka ɲɛmaaba ko maa wɛrɛ tɛ halisa min ye madame Sidibe Lucienne Keita ko danaya dara a kan san 3 okumu kɔnɔna la fasiri a bɛ min ye soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni min ye gafe min ni o ye reporter de reporter a ye bɔli kɛ bi a fana da bɛ waleya damadama la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka douaniers ko olu ye fagonba min ye banbagacima dɔw la banbagacima jumɛnw ko don ko min ye maa juguw minnu ni olu bɛ drogue ko affaires ka olu sigi sen kan ko bureau secondaire min ni o bɛ douane kɔnɔ douane min ni o bɛ Mali la yan nɔ sa ko olu ye wulikajɔ sabati septembre kalo tile 2 san 2024 ko ka ɲɛsin min ye kibaruyaw ma kibaruya min ni u tun y'a sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko min ye drogue koli 2 o tɛ dɔwɛrɛ ko drogue faralen ɲɔgɔn kan drogue min n'a bɛ wele ko cannabis o sigiyɔrɔma 2 ko o fara bɛ ɲɔgɔn ka bolifɛn dɔw kɔnɔ wulikajɔ okumu kɔnɔ ɲɛfɔliw ko o kɛlen kɔfɛ min ye an ka douaniers ye sa ko olu taara sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛli okumu de kɔnɔna la sa k'u taara sɔrɔ ko min ye bolifɛn ye a fɔra cogoya min na latika yɛrɛ don ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa drogue ko tagabolo kɔnɔna la ko a taara ye o kɔnɔ drogue sugu jumɛn don ko min n'a bɛ wele ko cannabis o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka douaniers ko olu ye wulikajɔ kɛ inspecteur général Amadou Konate ale n'a ka cɛdenw ko o wulikajɔ okumu a sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dibol mara kɔnɔ Dibol tɛ dɔwɛrɛ ko ye dancɛ min ni o bɛ Mali ye ale ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ k'u taara wolo fɛn na fɛn min ni o ko bala le bɛ ko sudalen sa ko ye ko alamusa uti kalo tile 8 tɛmɛlen ɲɛna ko min ye wulikajɔ okumu kɔnɔna ye sa u taara k'a fɔ wulikun kun ye min ye drogue ko min ye sa k'u taara sɔrɔ a yera bolifɛn caman wɛrɛ kɔnɔ ko fo ka taa min ye drogue ko o bunaku ka a bonya dancɛ la dancɛ min n'o bɛ Mali ale ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ ko nin yɔrɔ in kɔnɔna yen nɔ min ye douaniers ye inspecteur général Amadou Konate a n'a ka cɛdenw ko u bɔra kɛnɛ in kɔnɔ yen nɔ ni drogue hakɛ min ye sa ko a ka ca fo k'a fɔ k'a ka ca ko k'a sababuya kɛ ko drogue 148 o tɛ dɔwɛrɛ ko 148 briques de cannabis u taara bɔ ni o de ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la yen nɔ kɛnɛ min kɔnɔna la n'a tun fɔn bɛ u ye k'a fɔ ko drogutigi dɔw ye bɛ yen nɔ min ni damadamani ko o de tun b'a bolo bari fɛsɛfɛsɛliw okumu kɔnɔ sa u ma dan ale kelen ma u ye maa caman fɛsɛfɛsɛ o de la u taara wolo min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an b'a fɔ ko tare gafe y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin dancɛ kɔnɔ dancɛ min n'o bɛ Mali ani Sénégal ko fɔ ko maa caman bɛ yen maa minnu ni olu kan k'a faamu k'a bɛɛ lajɛlen tɛ min ye transport commun ye ko kuma dɔw la ko bolifɛn ninnu bɛ jateminɛ maaw bɛ tɛmɛ ni drogue kow ye min ye bolifɛn wɛrɛw kɔnɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin sa ko bolifɛn wɛrɛw fɛsɛfɛsɛlen a kɔnɔ sa ko a taara wolo k'a ye k'a fɔ ko hali Mercedes dɔ bɛ yen nɔ sa Mercedes min kɔni personnel don i tɛ se ka sɔmi a la cogo si la ko bari ko fɛsɛfɛsɛli min ni Amadou n'a ka jama ni u y'o sigi sen kan Amadou Konate inspecteur général ko u ka nin wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa k'u taara wolo a kan k'a ye k'a fɔ ko drogue a yera min ye hali Mercedes in yɛrɛ kɔnɔ kɛ o kama min ye gafe sa u kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko dancɛ minnu bɛ Mali jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la i n'a fɔ frontière ninnu ko a siraw caman bɛ yen mobili siraw fɛ ko olu kan ka lajɛ ten yaasa faamuyali o ka sɔrɔ baara kɔnɔna la
e ko ni a bɛ fasiri a bɛ reporter kɔnɔna la u ka bi bɔli a yɛrɛ bɛ dansiri an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ ka se ka o walanwalaw ye yaasa faamuyali a ka sɔrɔ baara kɔnɔ an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma u ye todunkan ka sababuya kɛ gafe ninnu bɛ sɛbɛnni min ye nanzarakan na faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na majɛ o majɛ ni a y'o ye gafe ninnu kɔnɔna la an b'a fɔ sa anw ka majɛ don ɲɛfɔli okumu kɔnɔna la n'o tɛ gafetigiw olu ka majɛ tɛ jeliba ɲɛmaaso a ka majɛ tɛ o okumu kelen kɔnɔ n bɛ foli belebeleba k'o ɲɛsin ne yɛrɛ karamɔgɔba ma sa min ye Musa Temine ye a ma kɛnɛ sɔrɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ baara wɛrɛw kɔnɔ nin waati kɔnɔna la an tɛ ɲina jeliba ɲɛmaaso kɔ foli belebeleba k'a ɲɛsin an ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma baara ɲɔgɔnya a okumu ma nɔgɔn o okumu kelen kɔnɔ aw minnu b'an lamɛn su fara tile kan aw minnu b'an lajɛ su fara tile kan an ka daw bɛ yɛlɛn ni aw bɛɛ lajɛlen ye waati bɛɛ lajɛlen na sa ka aw hakilinaw d'an ma a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ fara baara kan ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka tile hɛrɛ